à l'hôtel Laïco l'Amitié, un luxueux cadre sans vide en plein cœur de Bamako pour un séjour inoubliable. Vous aimez nos vidéos? Vous voulez vous abonner à notre chaîne YouTube pour suivre en intégralité nos actualités et nos séries? C'est très simple. Il faut tout d'abord avoir un compte YouTube qui est créé à travers une adresse email. La première des choses, c'est de vous connecter à votre compte YouTube. Une fois fait, écrivez à la barre de recherche le nom de notre structure Elba Production. Ensuite, cliquez sur notre logo. Tout en bas de notre logo, vous verrez l'icône s'abonner. Il vous suffit tout simplement de cliquer sur l'icône s'abonner et vous serez automatiquement abonné à notre chaîne YouTube. Et surtout, n'oubliez pas d'aimer, de commenter et de partager la vidéo. Merci à tous. Tiens, là, il y a un mot tête de moi. On a fait un Fifi ne faut pas. Aïe. Comment faut racler? Il faut me secourir. Non, aïe. Fifi, c'est qu'il faut me secourir. Et donc, on va donc papier tant que moi il a pas fou ça. Faut y aller à la fois, Fifi fou ça. Donc, tu sais qu'il faut me secourir. Ouais, d'abord, doit être étape nafana. David. Eh. Ni fin beke. Ka ko betu itala. Ni ko min sonoma. Ki dianye ko beke. Wala saib se ga ni Fifi ko. Mundi be Fifi la mutene lali. Tiens, la fin baby là. Ebe muwere de ko sisa. Me fait grand famille. Ay famille choko zola. Fifi e musui ne musui. Ni ni bege ki la ele sanfé. Ki ni sonja ko ke ka kudumaw ki ka kuma dumaw fi mbi nege mbi shushute be muwere no fetoni. Mais ma se ka foi to o la halibi shu Fifi clé Fifi. Wakati joli ni Fifi ko de besina. Nana. Iya ble kuna amana ke chogo. Anyena ou bien tiena ou. Wallahi fan kene. Musote mu de la ken. Wa musote mu mena de la ken. Imo doyi. Ni ya doni to me ken fe i dusukuna. Ka Fifi boy dusukuna ka ne blay. Mais e ma se koke. Ni ko e ko dono ne ken ma fo were nyini fe o e ka ken fe to. E ma se koke. Nana. Ay no okay. Ne bi fe kana duto la. Non. Mi deli. Kana dimi. Ya famo. Bita ko bitani. Nte na mere Fifi la tugu. Wa Fifi ko kuma itna menta ko. Bimo kuma blasena. Mfamo. Ma sena dondo. Wa ne le ndala kan. Mena ni na ko tenni na ko ne de be kan yere faga ja fula. Ne ga ko kera sanji goro woshi dembo. Idilla sa. Idilla. Ni ndala kan dima. Fifi ko ni obane. Écoutez. Ngote. Kana dimi. Ni a chien là ba date do Fifi ko kuma la. Ni Fifi ko kuma kera chien were do. Dere ko ima ngo Fifi ko kuma te kabli. Na kera do. Mo kadi ngoke. Dana ba. Wa bana. Dana. Yama. Pour la frita. Tiga bibidin ta. Da bibidin no fe. Da bibidin ta kana di mama. Ite tata. Na. Baby, ti da ka sunogo. E ma se ya. Ha. Sunogo sa.
chérie i b'a dɔn han an bɛ nin bɛɛ la tiɲɛ don i bɛ hôtel ɲɛnamaw kɔnɔ an bɛ vie dumanw kɛ fɛn bɛɛ mais o n'a ta bɛɛ i m'i ka baara fɔ ne ye dɛ i dun b'a dɔn ne kan ka bɔ a kalama. E sɛbɛ la ayiwa baasi tɛ n'i ko ten mais ne tun bɛ fɛ ka fɛn dɔ f'i ɲɛna n'a ma k'i ma baasi ne terikɛ kan ka na bɔ n na de. brɛ n denmisɛnnin teri de don walayi an ye ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ wa n mana fɛn o fɛn fɔ a ɲɛna ou bien n mana ko o ko yira a la n'a ka ɲi ou bien n'a ma ɲi a b'a bɛɛ fɔ ne ɲɛna. o ɲɔgɔn man ca bi dɛ teriya la ka teriya daminɛ ka se bi awɔ a bɛna to yan de wa ou bien a bɛ ka na wagati de kɛ ka taa. non a tɛna to yan a bɛ fɛ ka na bɔ n na dɔrɔn walasa k'i dɔn fana. problème foyi t'a la o bɛ diya n ye. a ma wagati f'i ye. a ma wagati kelen fɔ a kɔni y'a fɔ dɔrɔn donc. ne teri kɔni don k'e ko ka d'a ye ka ban e ka di mɔgɔ mɔgɔ ye. ka di ne o. e ko ten. han. problème foyi t'a la. ne ma da la ne tɛ ka sogo. ka sogo munna. n'a kun fɔra ne ɲɛna ko ne kun bɛ kɛ tan bi ne b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ. cogo di. ne bɛ condition min na bi hali ne yɛrɛ ka patron kɔrɔ t'o condition na. min y'i janfa. walahi ni ne y'a ta k'a lajɛ fɛn min cira ne ma de. c'est voilà ne kɔni ne ɲɛ bɛ mun na dɔrɔn e ye ciden ne ye quoi parce que ne ka ko bɛɛ yɛlɛma ne yɛrɛ bɛ nege diɲɛlatigɛ fɛn fɛn nɔfɛ hali baara yɛrɛ n'a ka gɛlɛya ne yɛrɛ bɛ mun sɔrɔ yɛrɛ bi bi in na hali ne tun t'o jaga ta jaga sɔrɔ baara la. o tɛ foyi kɛ en tant que n bɛ balo de fɛn fɛn ka di i b'o k'i ye i tɛ tɔɔrɔ. foyi t'a la yan espace ninnu a tɛ ka ɲi dɛ diɲɛ dumanw bɛ ci espace ka ɲi trop. n'olu ma ye n balimaw bɛ ɲini n'olu ma ye an ka du bɛɛ bɛ dimi ala. an ma nin dennin ye wa nin ye ne kanu ye k'a bɛ ne fɛ kama kɛ wari ko ye k'a bɛ ne fɛ kama kɛ sanu ko ye amerikanw nana ka kɛ olu fɛ a ko k'a t'u fɛ. Europe kamalenbaw nana bebe kube fɛ i ko k'i t'u fɛ. Afiriki kamalenbaw nana bebe kube fɛ i ko k'i t'u fɛ. Azi kamalenbaw nana seri kube fɛ i ko k'i t'u fɛ. Dugu la sa. Oui, entrez. Eh, monsieur. Eh, Fifi. Somɔgɔw. Kɔri baasi tɛ yen. Wa. I bɛ k'i ka homework kɛ yan. Bon, ne bɛ ka dɔ kɛ n yɛrɛ bolo k'i la yan yɔrɔ la de. Yɔrɔ jumɛn? Wala o la i b'a kɛ tan ka nin kɛ tan o la i bɛ don yan o ye o problème résolu ye. Voilà. I y'a faamu sa. I y'a faamu? Ok. Tu te débrouilles très bien. Tu seras très très brillante, Fifi. Merci, monsieur. Je dis anglais mun na. Mun ɲɛ ci ba ye tun bɛ Eh, anglais nafa ka bon surtout ni informatique ninnu fɛn. Anglais ka fisa yɛrɛ de. Voilà, o bɛ bila yan o la. Mais ça n'a été bon, mais comment caman kɛ olu la an bɛ procéder comment. Voilà, mɔgɔ min bɛ commande caman kɛ i b'olu ka ko kɛ tan ɲɛ ti yan yɔrɔ la i b'o fɛn kɛ i bɛ ka suit kɔni voilà a bɛ ka faamu. Je vois.
kitu fe Afriki kamalemba unana bebe kube fe iko kitu fe Azi kamalemba unana sheri kube fe iko kitu fe Dugula sarba unana bebe kube fe iko kitu fe Animatar ba unana bebe kube fe iko kitu fe Nabolo tigi ba unana sheri kube fe iko kitu fe Waningama ne bere fe Wambi fe fururela Waningama ne bere fe Wambi fe fururela Kigana budu kena Oui. Ah, Rose, c'est toi. Oui. Bonjour, Déjé. Oui, bonjour. Déjé, vous sortez dans un dossier. Ok. Ok. Maintenant, il y a un dossier là-dessus. Ni niveau d'étude m'a avancé comme ça. Ni m'a affaire. Oui, attends assez avec. Parce que les jardiniers me là, avec les réseaux sociaux, ça fait avec financièrement fait et puis la visibilité là bon pour ça. Bon, là n'est pas la question. Parce que pour ce monde, la responsabilité est gris, ou à bon. Avec ça, bon, nous on a appelé Nana. Nana sera encadré gagnant. Quand on parle au tableau, il a là. Parce qu'on a fait mal à la en entreprise. Ah. Aïwa. Négocie. Il se l'a volé. Ok, problème pas. À l'entretien, on a une. Voilà. Ok, merci déjà. Merci bien. Et Rose? Oui, déjà. Café télé. Ok, problème pas. Merci. Nini ganu seri ne bina tanda sukora bien mamara se yene ganu nambere seri ne bere fea e ala Bren Dumi lafiya la ne. Sai ko ka tuno da lawa. Tini ne sai dire la tukuni yare. Easy. Ça va? Non, ça va alhamdulillah. Cinga ce. Cere da bi lafiya kuna. Cin ura la mari. Mai ce ba korma na lafiya hala yela tugo bebe fane. Ima reza. Ta ga tugo di. Ça va? Kuna ta bulu ta. Wai ça va alhamdulillah malata. Aya le ko ma ko ça va, yele no ko ça va. Nga me kele fi. Ni relation sugu me ma di de. Ki janta la sa. O fon fe. Be fa mi fi. E ko maro de te ko sala. I jo folo. Yani ga ta yoro jan folo. Ita to nga président ile ga yi kani. O daga di la de. Chérie. Oui. Oui, chérie. Interior nana bona. Bere. Ah, ça va? Ça va. Avere. Beren ko kay. Alhamdulillah. Ni to bona. Nana. Cere la ice kay nana. Merci. Bashi la. Alhamdulillah. Ini manana. Kana wani masoro ya. Ibisim. Amba. Anga mundi maminta. Bon, ndani jito ni. Ah, ok. Absa ke ji fenero. Ah, ni ji bi. Oswale. O kadinye. O bebe. O kadinye ko. Merci. Nana. Bere. Hein?
Et tu as la comme ça. Il te fait à Colombien, hein? Il y a des bords à faire 600. Il me fait à comment nous faire 600. C'est-à-dire, ne fais pas fille. Ne y a eu une maille, et qu'on va donc connaître. Il n'y a pas de relation avec qui ça vous dit. Avec un fait que vous te fouillez. Je connais tout ce que j'ai dit. Pour te dire que il y a comme des là quoi. Ni ka fait sur le wati, c'est qui ça coupe la de sur la boule, il y a une relation avec Joe. Mais ni mon comme la guerre, qui non chitama, na jora, kana c'est fait tout le monde. Ça vous a une flaque génétique glané de flenita, ni teria et tien. Allô? C'est Madame Nissoroma, ça va? Bah, si vous êtes là. Noiri. Ah, ouais, disponible le ah, bon. Ok. Problème pas là. Téléphone, tu peux le faire. Livreur, lui, oui. Nyame. Nyame. Commerçante bem flessa. Como te vou dizer? Suru. A roupa saía era Sama. Para ele não. Ele não tem. Ni tu me fais pas sori. E tanti Fifi. Ai da bora ire la sisa ha. Iga jago be ga yiri wa fɛn bɛ ɲɛna bɔra. Donc ne bɛ se ka segin sisan sa. Tanti. Ton kɛrɛfɛ sa. Ne taara ne b'a kɛ cogo di? E bɔra David taara a tɛna na bilen. Ne kelen dɔrɔn de bɛ so. Aïda b'a bamuso fɛ yen. So ka bon ne kelen ma. Tu vois non sa. David bɛ na sa Fifi. David bɛ na. E ka to ala kɔ bani. Fo n'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ bɛ yɛrɛ kɔnɔ dɛ. Ne. Foyi tɛ ne kɔnɔ. Actuellement min bɛ ne kɔnɔ. O ye n yɛrɛ. N ka baara ani n den ka ɲɛta. A banna. Sinon foyi. Et puis. Ko David ka segin ka na fɛn min ne dalen t'a la bilen parce que i y'a siɲɛ joli ne bɛ ci fɔ bɛrɛ ɲɛna n k'a ka fɔ David ɲɛna n k'a ka yafa n ma ni mun kɛra n ko n jo foyi t'a la mais David tɛ ka ne wele halisa a dun ni bɛrɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan so kelen kɔnɔ i bɛ se k'o faamu cogo di. A terikɛ bɛrɛ in kɔni a bɔlen no mɔgɔ ɲɛnama fɛ. Nka nin ko in tɛ ka ne kun minɛ dɛ. A to ma n yɛrɛ bɛ n'a wele. N yɛrɛ bɛ David wele ni Ala sɔnna. Tanti hali ka ne dɛsɛ kɛ. Mama kumana David fɛ yan nɔ. O si la David ma bɔ a ta kan. E k'a to ne fɛnɛ kan ta kɛ bani. E tanti. Ou bien e t'a fɛ halisa. Han? Oh. Coquine. Tanti o dɔrɔn tɛ nouvelle duman ye koyi. Nouvelle duman wɛrɛ jumɛn bɛ yen? E hakili tɛ Elba Prod mɔgɔw la. Agence belebeleba min bɛ Falajɛ f'a tɔgɔ ye ko Elba Prod. Sisi, n y'u ka film dɔw lajɛ YouTube kan. Olu de bɔra ka ne contacter sisan nɔ. Ko n'a y'a sɔrɔ ko ne bɛ se ka passe u ka agence la k'u b'a fɛ ka n ta n ka baara k'u ka section marketing na. E ko cogo di? Ne ko ayi ne tɛ selen tɛ. Fifi, i ko mun? Tu n'es pas sérieuse. Ni kulonkɛ la sa. N y'a f'i ɲɛna wa awɔ. Et puis sini yɛrɛ n kan ka taa entretien na yen nɔ. I walayi. Alhamdulillah. Ni fiɲɛ bɔra min? Ni fiɲɛ bɔra min? Ni fiɲɛ bɔra min? Mashallah. E tanti. O ɲɛna sa. Ni tɛ ne dɔrɔn ka hɛrɛ koyi. Ni hɛrɛ in fɛnɛ ye e sababuya de. A dabila sa. Sabula n'i y'a ye ne Fifi sera yan bi Ala ni e sababu. E de tora ne kɛrɛfɛ ka ne bɛrɛbɛrɛ ka ne soutenu k'an tɔgɔtɔ quand ça n'allait pas chez moi. I ye soutenu. Voilà o de la ne sera ka courage sɔrɔ ka nin kɛ. Sinon e yɛrɛ b'a dɔn bɛɛ e nana don min na ani bi tɛ kelen ye. Nin bɛɛ y'i yɛrɛ ka cɛsiri de nɔ. I y'a mɛn ma chérie. Et ça ne m'oublie jamais. Ok? Viens là. Félicitations. Merci.
Merci. L'élève dépasse. Le maître. Ah, Nana. Tiens, la merci. O sumale min doni. Kini metala ale be bossa. Ok. Dumani gla. Oh yaye. Merci vraiment. Allah. Bon, il te fait même kalama. Ni mun filɛ nin nin bɛ ne ka mara de kɔnɔ. I ka mara kɔnɔ cogo di m'a fɔ. Vrai. N'i y'a bila yɔrɔ min na a tɛ bɔ yen. Hali ne ko kan ka jɔ a sigilen kan a bɛ jɔ. Oui, ne sɔnnen don i ka kuma ninnu bɛɛ ma. Wa n bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna. Hali ni ne ko k'a ka so kuturu dɛ a k'o san ka di ne ma a b'a kɛ hali a tɛ hésiter. N ko nin bɛ n fɛ k'a dan a ni dan. Oui, mais i kɔni b'a kalama ni fɛ fasogo bɛ se ka jɔ suko ni dugusɛjɛ cɛ. Ayi non. I bɛ se ka dan n ka kuma la sa. O bila sa. N bɛ min f'i ye. Nin bɛ se ka jɔ suko ni dugusɛjɛ cɛ nka o t'an ka ladeli dɛ. Pour te dire que a bɛ se ka nin k'i ye a bɛ se ka nin k'i ye a k'a k'i ye fɔlɔ o de ka gɛlɛn. I y'a faamu. Projet bɔ ka bin a ɲɛkɔrɔ k'i dɛmɛ walasa i ka se ka stratégie dɔ sɔrɔ a bɛ yen o a tɛ yen o i yɛrɛ ka se ka i tɛgɛ nɔ don dɔ. Mais n bɛ ka fɛn dɔ de f'i ɲɛna. I b'a dɔn ni muso sugu ninnu filɛ nin ye i tɛ nata yir'u la quoi. O ye tiɲɛ mais. Bon n'i ye nata yira n'i ye nata sira dayɛlɛ n'u ye dɔrɔn i b'a dɔn u b'i bila u ka jɔnya de kɔnɔ. Bari u bɛ hɛrɛ o hɛrɛ k'i ye u bɛ tila ka essayer k'a fɔ k'u b'i kɛlɛ u nɔfɛ. Toi Davidson, e tɛ segin village la tuguni nin y'a bannen de. Maro ɲinan samiya sɛnɛ bɛ fɔ e kɔ wa? Mais n bɛ taa mun kɛ? Ne m'a f'i ye n ko. Aw ka baro in diyalen don. Aw famana. Aw famana trop walayi. Mɔgɔ ma ko musulman sɔrɔ ye damu de ye. Yɔrɔ dɛ. Alijinɛ bɛ daminɛ yen de. A to ta a bɛ ɲɛ o. A ye kini dun n bɛna feere fɛnɛ na o. O bɛɛ b'a la. À l'hôtel Laïco l'Amitié, un luxueux 408 en plein cœur de Bamako pour un séjour inoubliable. Vous aimez nos vidéos? Vous voulez vous abonner à notre chaîne YouTube pour suivre en intégralité nos actualités et nos séries? C'est très simple. Il faut tout d'abord avoir un compte YouTube qui est créé à travers une adresse email. La première des choses, c'est de vous connecter à votre compte YouTube. Une fois fait, écrivez à la barre de recherche le nom de notre structure Elba Production. Ensuite, cliquez sur notre logo. Tout en bas de notre logo, vous verrez l'icône s'abonner. Il vous suffit tout simplement de cliquer sur l'icône s'abonner et vous serez automatiquement abonné à notre chaîne YouTube. Et surtout, n'oubliez pas d'aimer, de commenter et de partager la vidéo. Merci à tous.